Isa Ka o Jim ni kiritigɛlaw ko fara a ka sɔrɔnɔdoba kan u ye eri 3 bɔɲɔgɔnkɔ de kɛ kuma falen na kirisoba kɔnɔna na yan nɔ. An bɛ kuma di a ka sɔrɔnɔdoba ma a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye kumaw bolila fɛn minnu kan. Faamuyali min bɛ se ka sɔrɔ u ye Isa nɔ minɛ k'a ye Burkina Faso président k'a ye dankari kɛ o la plateau de télévision dɔ sanfɛla la ani k'a ye kuma fɔ mun bɛ se k'o jate nɛni ye. Isa Ka o Jim ko ale ye politique mɔgɔ de ye ko a ma kuma fosi fɔ pour que k'a dabɔ Burkina autorités kama parce que ni ale Mali autorités ka soutien ye Mali dun ni Burkina ye teri ye u bɛɛ bɛ confédération kelen na a ye Burkina fana ka soutien ye mais tuma dɔ la kuma bɛ se ka mɔgɔ ta walima i bɛ fɛn dɔ fɔ i t'a dabɔ a kama o bɛ se ka jate cogoya wɛrɛ ye quoi. Ale ye kuma mun fɔ a y'a fɔ o de kama mais a m'a fɔ yalasa ka dankari Burkina autorités la. Ne bɛ nin bila minɛn min kɔnɔ an b'a fɔ o ma de ko la liberté d'expression. Bon, c'est vrai que le progrès min bɛ cybercriminalité la a bɛ se k'a fɔ ko nin tɛ liberté d'expression ye o y'a fana ka hakɛ de ye mais ne ka jate la Isa ye kuma min fɔ o ye liberté d'expression de ye. A ka kumakan n'a ka di ale kana da la mais ni Burkina autorités dalen don a la Burkina teri min ye Mali ye u dalen don a la basi foyi t'o la. A kiri kɛnɛ kan procureur du pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale y'a yira k'a fɔ ko Isa Ka o Jim ye kumakan minnu fɔ Joliba TV plateau sanfɛ k'a kumakan ninnu kɔni bɛ dankari kosɛbɛ Burkina Faso ɲɛmaaw la k'o kama ko Isa Ka o Jim ni jalakili kɔni ka kan min ye Isa Ka o Jim k'o fara a ka sɔrɔnɔdoba kɔni kan sa u ye yafamadeli caman kɔni kɛ sali kɔnɔna na ni Isa Ka o Jim o yɛrɛ tilala tuguni ka yira maaw la k'a fɔ ko n'a ɲuman bɔla nin na k'a da tɛ na ye fosi la bilen nka fɛn min don a ma perepere kɔni latigɛ maa ye yala politique koɲaw don wa walima Mali kunkanko don wa o ɲininkali kɔni tɔ min bɛ yen nɔ min ye a ka délibéré ye o kɔni bɛna kɛ décembre kalo o tile 30 la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.